an kan mɔgɔle ni an filɛ bɔgɔ an mun tɛ se an lajɛ la su ani tile ɔni ɲakuma bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 16 san 2026 bi kunnafoni m'an bolo ko daw kulo kan kalana gendarmerie ali attaquer bamagaciw fɛ bi sɔgɔmada in na ni an bɔra yen nɔ Niger jamanakuntigi bɛ tagama belebele la Algérie kaw fɛ yen nɔ aw bɛna faamuyali ko ɲuman sɔrɔ n'an ka kunnafoni dili kɛnɛ kɔnɔna na. aw bisimila ko kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na Mali armée ye bamagaci 10 bɔ ɲɔgɔn ko faga Bambara Mawde ali ni Inajata Fan n'u o bɛ Douanza mara la armée y'a yɛrɛ fɔ bamagaci 10 bɔ ɲɔgɔn ko u y'o faga yen nɔ. Mali armée ye bara belebele kɛ lulunikaw fɛ yen nɔ armée ka kɛlɛbolo min bɛ ka luluni cercle lakana ko sabati ni wagati na u ye bara belebele kɛ ni février kalo in na u ye bɔli laban min kɛ ni o kɛra février kalo tile 12 u ye wulikajɔ minnu kɛ wulikajɔ ninnu kɔnɔ i bamagaciw bolo minɛ caman de minɛ marifaw b'o la marifakisɛw fo ka taa se bamagaciw ka furaw ma u ye dɔw fɛnɛ faga ni ka dɔw ɲɛnama minɛ luluni kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ni ale ye commandant Sanusi Santaw ye ani a ka cɛdenw u ye ni yɔrɔ ninnu korokara kosɛbɛ luluni kɛrɛfɛla la fura dɔ bɛ wele ko fura kunkudi bamagaciw u n'u ka marifaw kun bɛ yen nɔ marifa min bɛ jɔ mobili sanfɛla la ale ni PM 21 commandant Sanusi Santaw y'a yɛrɛ fɔ k'u ye ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye korokara a ko a bɛ wele bila luluni sifinnakaw ma ale ni Sikaso sifinnakaw u kɔni kulo jɔ bamagaciw ka propagande kuma ninnu kɔrɔ k'u ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ siniɲɛsigi ma aw ni an ka jɛ an ka commandant Sanusi Santaw ka laseli lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Les forces armées maliennes font un travail propre sur le terrain et cela au sens littéral du terme. Dans les profondeurs des forêts les plus sombres, les terroristes sont traqués sans arrêt et des tickets pour l'enfer sont distribués à profusion. Dans la ville de Sikasso, pendant que la vie suivait son cours normal, une opération faisait des miracles dans la plus grande discrétion à Koukoudeni, dans la localité de Luluni. Selon des renseignements bien précis, des terroristes avaient trouvé refuge dans l'une des forêts de cette zone et il fallait les déloger le plus vite possible. Alors s'engage un combat éclair car la puissance de feu des Fama n'a laissé aucune chance à l'ennemi. Ils ont décidé de prendre la poudre d'escampette, estimant une course à pied plus rapide que leur moto. Ils ont été pris en chasse par des tirs de BM-21. Feu! La situation sécuritaire est sous contrôle des FAMA dans la région de Sikasso, particulièrement ici à Luluni. Nos offensives conduites à ce début de mois de février, dont la dernière date du 12 mois 2026, ont permis de détruire plusieurs bases terroristes, à récupérer des armes et munitions et des engins explosifs improvisés. J'ai saisi cette occasion pour lancer un appel à la population, particulièrement la jeunesse. Les forces de défense et de sécurité sont là pour elles et sont issues de cette population. Personne ne doit tomber dans les pièges de la propagande terroriste. Kunnafoni filana kalana attaquera bi sɔgɔmada in na kalana gendarmerie ali attaquera bamagaciw fɛ bi sɔgɔmada in na attaque in daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati min ye armée yɛrɛ wagati ma kunnafoni na bɛ ale ma communiqué kɛ a ko kan fɔlɔ nka an ye kunnafoni min sɔrɔ kɔni b'a yɛrɛ fɔ mɔgɔ si ma bɔ ni ani na attaque in kɔnɔna na nka minɛ caman mun jenina bamagaciw fɛ kalana ni attaque in na kalana ale yɔrɔ min bɛ Mali ni Lajinɛ ɲɔgɔn cɛla la Ɲafoyila mara la an balimakɛ ni ale yɛrɛ ye kalana ka ye ale ye jakɛ jami kɔnɔna na wagati min attaque in bɛ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ marifakisɛw man kan bɛ ka bɔ a ka ja kɔnɔna aw ni an ka jan ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An kɔni bɛ se k'a fɔ marifa cikan kɔni nin bɛɛ halisa. Waya ka se ka faga sira cɛ ya tɛ se ka sira nin na sa u bɛ min de ya han nin bɛɛ marifa cikan ye tan bɔn an kɔni bɔra mais marifa t'an bolo foyi t'an bolo an bɛ mun kɛ marifa t'an bolo foyi t'an o kɔni bɛ gendarmerie halisa u bɛ ka marifa ci halisa han an kɔni bɔra an population n'o ye Kala population an bɔra jama bɔra hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ kɔni bɛ ka boli vraiment an kɔni an bɛ yan. Marifa cikan u bɛ ka na fo Sobiga cour kɔnɔna la u bɛ ka na fo Sobiga cour kɔnɔna la sisan bon an kɔni t'a dɔn min kɔni bɛna kɛ bilen mais vraiment an yɛrɛ filɛ Sobiga niveau la nin nɔ
marfa tambulo ambu kuna be ni mu marfa wala fo ga med suwala kon bana parce que ay jamana do yan tika nga jamana bla moro yi o kon kechuko to la quoi kechuko to la mais c'est vrai ni marfa magana me ali muru tambulo ali muru tambulo vraiment ne ko ne to Abdoulaye Camara be ko ma ko na nga ni be marfa chigagne ni be marfa chigagne nous sommes à 100 mètres seulement de la gendarmerie mais il tire amado parce que kelme ka mo ko gengala sigi an kun takun ye ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ banalen dɔw bɛ na an ka se k'olu évacuer au moins o kun y'an ka laɲini mais an tɛ se ka bouger ka tɛmɛ an kan foyi t'a bolo nin bɛɛ marifa cikan ye bɛɛ kulo b'a mankan na bɛɛ kulo b'a mankan na nin y'an ye station kadi service o filɛ nin à peu près à 200 mètres seulement de la gendarmerie an bɛ o yɔrɔ la ala ka jamana in kisi ala ka jamana in bɔ. Ameto la kana ko konna Joila préfet alim nena marfatigi do fe Joila préfet ni ale to El Hadji Banyaye Sibrido ne kanyanta ani kele wakati alim nena kalfa bugu wakati na préfet ale bora Joila ni kunda fanaka asele kalfa bugu moto flani mo nan mo sablo na jo arabud ma fenye ni ngatan préfet ko ni en fle wakati ni ko sami ko ni Joila préfet ale ki bara ko no sorolete ami do de ala ka segni anyu mai kana ga barala ni o faso ga bare Mamou Sidibe ale lablana Mamou Sidibe ni ale mali dongli dala do e Sibrido ale bora jaro konna jami kona be ga yira ka fo ale minena ani aka foli kala groupe mu ka bo kolokani ko kona bamako kan yanno ulu minena kono so mala fela fe kibaro bora ka yafa Mamou Sidibe ni aka mo yo lablala ay dala ka fo mo mo ñu mine bandu de ko no ko me sanu ni la u yene no mine felu ko fela la u bla ka ta u waso kunafoni sabana Bamako suguni kura jinna kunushuro nege kanye muga an saba wakati tasuma Bamako suguni kura mine Bamako ya no sugu belebele fla de beno suguba aleni suguni kura aleni bodrom ni donni do nyokona kunushuro suguni kura kelfe mo yere ka fola nege kanye muga an saba be se wakati mine tasuma ko bon bora sugu konna nga wakati mina kuna fodelo be se wa soro shu iner sera ba wakati kile pompeo fene sera ino pompeo ko ne barake ko sebenga sugu ndoni ole mando sabula sirate no do sugu konna teme so be kele ndo sigaro ye sugu yin konna na yinno mtasuma kasa yin jugara ko se sabula kera wakati mina kunu shiro fiyan ko lok moje mako ka duguje biyere la tasuma wulle temu yon folo mun kuma na oni ne anja ngula me nyoko fe abrani qur'ana wakati ni o de bokara do mo gaay tasuma mena butiki la butiki kele ore sa ya se ku ba fa do non mama se ka fa parce que finya ba ko ko ore felen flen beta vraiment de ça per vraiment on na mais camion fla na wakati o ya se me finya ba ko finya bari ba ko mais wala finya problème mi wala sa per na ku ba do su no ma se ka do parce que accès foité na ko de fo tabalu go go so mali sina mo ti gere do problème camion me do ni fait ko a demandi taswa tu me ka bo chama chere fe kana kene era sayre ku be do parce que ko warbe magasin ngono ane mo go ani do la bo do ere bora kabi do fo jago ya ku fo ka do su kono vraiment bela jili na ko ni kala mo ko sai parce que mal sa tasma bala abi ngana 1h30 bo sa a parlo be sera fo drone sera foité il a beaucoup problème de go afa to kam amando on ko sera o agale toro wallahi sugu sera o agale fo afa amando on ko sugu kuma man no ni ka kelen be ke akuma be ni yo me bita nyogo amadeli ka kala de kasara mi yere kera bi na folo mi tiena bi mais ambe gouvernement na ka jama be fu mina mi fo fanga be tie mi bolo zei no e asim koitai mana mo ko tew mais ne ba do ni zei fera bi ka suku kola parce que Idriss ni sugu madla sirate parce que muna o de foli mani mo ne be siran ko de foli mani mo bo fa sugu de kadla ni sugu madla ni sugu turata amando parce que ele kanina de bani kera kasara me ni mo pompier bi sakadu sa tel pompier mo be na bi est-ce que nous be sakadu abi keta sa ma so do fa la ka bola de ba be kon na fa na bila dala bi no ko ni me mi fo asim ko itaye jama ba abi ram na ko bi akana mo la me sugu ko ina sugu badlande kunafoni nanna capitaine Ibrahim Traoré ka autoroute forani bana piu Burkina présidence nationale ba da jama kulo kan fo mu ko autoroute ali forani ka biuntike ka kere fa yoro che o bana piu ni ayesi ka autoroute fole sabula autoroute ayesi jamono bolo capitaine Ibrahim Traoré fa kalim nana autoroute ke ni autoroute mi plan we deux fois nga ya fa kabina ke 4 fois 4 voies
bi ale fɔra nun bana pewu ni bara min ka kɛ faso min bɔ mɔgɔw de fɛ ni o ye jɛkulu ye capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ye jɛkulu min sigi sen kan mun ka natu ka wari di jamana wɛrɛ entreprise ma Burkina be yɛrɛ ka taa ka bila jɛkulu in kɔnɔ u bɛ baara kɛ pewu olu de ye ni baara ninnu kɛ min ye faso min bɔ yɛrɛ commandant ba ye ni ale ye commandant Sakande a kumana ni baara ninnu kan ale ni baara tɔw bɛna nin kɛ cogoya min na aw ni an ka janga lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nous sommes très honorés en fait d'accueillir en fait ce matin le ministre de la construction de la patrie et cela prouve en fait que ce challenge donné par le camarade Ibrahim Traoré est très pris au sérieux par tout le monde, par toute la population. Donc nous sommes très honorés de le recevoir ce matin. Au jour d'aujourd'hui, vous pouvez constater que depuis le 5 février, nous avons terminé le déblayage, le nettoyage et actuellement, je peux dire que les autres étapes ont déjà commencé, notamment les gerbages et puis les différents forages pour les divers points d'eau, en attendant bien sûr le début proprement dit des terrassements. Déjà, j'allais commencer par dire qu'à la base, il y a bien sûr la vision du camarade capitaine Ibrahim Traoré et l'acquisition en fait de plus d'une centaine de bulles. Donc cette armada en fait a équipé bien sûr les équipes de Faso Mebo et nous avons eu du personnel très dynamique qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite en fait, pour cette célérité. Il y a aussi, c'est le lieu aussi pour moi de saluer en fait toutes les autorités coutumières, les autorités administratives qui étaient avec nous et qui à tout moment étaient des leviers en fait pour résoudre les divers problèmes qu'on a rencontrés lors du déblayage. À court terme, déjà sachez qu'en fait le terrassement a commencé au niveau de la zone de Tita. Donc actuellement nous sommes en plein travaux de terrassement en fait qui en fait ces travaux ont déjà débuté. Parce que pour un projet de cette envergure, il y a plusieurs tâches qui doivent être en fait simultanément déroulées. kunnafoni duruna Algérie tapi rouge fɛnsɛn jirina Abdraman Chani ye Niger jamana kotigi jirina Abdraman Chani ale bɛ tagamana Algérie kaw fɛ no Algérie jamana kotigi président Tebboune a ye tapi rouge bin a ɲɛ o kɔfɛ a ye honneur militaire kɛ a ye n'o ye militaire jɛkulu bɛ jɔ ka dɔnkili da jamana kotigi ye nin tɛ kɛ jamana kotigi bɛ visite kɔnɔna k'a kɛra général Abdraman Chani o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ Algérie ye dunan bonya wa dunan belebele don général Abdraman Chani ka nin tagama ye Algérie kaw fɛ no AES jamanadenw bɛ fɛ k'a dɔn mun de bɛ nin visite in jukɔrɔ sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Algérie cɛla bɛ cogoya min na Mali lu tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Niger ni Burkina ye wa bi Malien bɛ bɛn'a kan k'a fɔ Algérie ye Mali jugu ye o jamana kelen o ni Niger bɛ teriya la o la wajibi don Malien ka u k'u yɛrɛ ɲininka nin tagama in mun de bɛ a jukɔrɔ jateminɛkɛla dɔw ka fɔlɔ y'a yira fɔ général Abdraman Chani ka nin tagali Algérie kaw fɛ no Mali bɛ a kalama wa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Burkina ni Niger ka jɛ min don mɔgɔ si tɛ se ka jɛ in fara a yirala fɛnɛ k'a fɔ général Abdraman Chani sani a ka taa nin tagama ni Algérie kaw fɛ no ani AES jamana kutugu bɛɛ lajɛlen de kumana mɔgɔ bɛ se k'a fɔ fɛnɛ gɛlɛya min bɛ Mali ni Algérie ɲɔgɔn cɛ a tagakun ye ko o gɛlɛya in wuli pewu ka bɔ yen nɔ nka siga tɛ a la Algérie ale mago bɛ AES jamanaw la sabula a kɛlen kɔ k'a ka ministre de l'énergie bila ka taa Niger kaw fɛ no juma don Algérie ministre de l'énergie ale délégation belebele wulila ka taa Burkina kaw fɛ no n'u u ye bolonɔ bila accord dɔw la bi général Abdraman Chani ale bɛ Algérie kaw fɛ no ni a bisimilala bi Algérie palais présidentiel kɔnɔ ni o ye président Tebboune ka palais présidentiel a yalayalala ni ka palais kɔnɔna fɛnw la ni président kɔrɔ minnu tɛmɛna sani o cɛ a bisimilali palais kɔnɔna o jɔ ɔni ni an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. الجمهورية السيد عبد المجيد تبون اليوم رئيس جمهورية النيجر رئيس الدولة الفريق عبد الرحمن تياني بمطار الجزائر الدولي الذي كما سبق وأن ذكرت يؤدي زيارة أخوية وعمل إلى الجزائر على رأس وفد هام. وتجسد هذه الزيارة عمق العلاقات التاريخية التي تجمع البلدين.
بعد الاستماع إلى النشيدين الوطنيين وبعد تحية العلم استعرض الرئيسان تشكيلات من الجيش الوطني الشعبي التي أدت لهما التحية الشرفية. عقب ذلك صافح ضيف الجزائر كبار المسؤولين في الدولة يتقدمهم رئيس مجلس الأمة والوزير المنتدب لدى وزير الدفاع الوطني، رئيس أركان الجيش الوطني الشعبي ووزير الدولة، وزير الشؤون الخارجية والجالية الجزائرية بالخارج والشؤون الإفريقية، ووزير الدولة، وزير المحروقات والمناجم، ومستشار رئيس الجمهورية المكلف بالشؤون الدبلوماسية، ووزير الصحة، ووزير الصناعة، ووزير الطاقة والطاقات المتجددة، ووزير التجارة الخارجية وترقية الصادرات، ووزير البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية. بدوره حي رئيس الجمهورية الوفد رفيع المستوى المرافق لرئيس جمهورية النيجر رئيس الدولة الفريق عبد الرحمن تياني. كما سبق وأن ذكرت تجسد هذه الزيارة عمق العلاقات التاريخية التي تجمع البلدين وحرص القيادتين على تعزيز التنسيق السياسي والتشاور الدائم حول القضايا الثنائية والإقليمية خاصة في فضاء الساحل. ni ne kɛra biye kunnafoni sɔrɔ n'o ku dɔw kule kɔni cɛkaw kulimajula kan filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka lajɛ ka bɔ Laginɛ Conakry aw ka mɛn wagati wɛrɛ. Sega kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma ani ka dɔw jigikɔrɔ kunnafoni ko la Mali News mago bɛ aw ka dɛmɛ na dɔrɔmɛ 100 kalo la maa min bɛ fɛ ka dɛmɛ don aw ka kunnafoni diso man di ma a bɛ se ka wari ci numéro na ni o ye 91 21 40 40 84 aw kelen kɔ ka dɛmɛ fɛnɛ ci aw bɛ se ka aw tɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ ci aw ma.